nit me masro nga nyam ganda farani miniti bisaba Côte d'Ivoire jamana kono hanga folini walimando be awye amun belajella wala sakuna funu be soro malikunka ani jenfa wara kunka ni atmasile bi bamananga kuna funi na mabaye kli asakoba no ye bangoni kenya so hanyama ye Canada si senka wala sa OMS ye jonjon bamundu mani abe wole prix sasaka wa kaseko oira amaula ore anga bi bamananga kuna funi na mabaye mo na wala wala awi son konnala ka foli kura ka anyeshi awma ina fo anya fo bakruba kuna fonu na togomna asakoba no e bangoni kenya soe we kenedo sigisenga kabeni jouer kalo klemwa ani fla sigida folo on meri konnala akune wala sa we jonjon ba musro kabo OMS lani abe wole prix sasakawa kaseko oira amaula amnata Traoré ka soro londo ni sigi mi nyana mayalen fleni Association de santé communautaire de Bangoni Maufe, Bakrubala, Bangoni Asakoba, o kunte dore, kaseka nuka jonjon, ko yira jemala. Jonjon mi nu ya soro nywandan konnana. Kasano ka wulika jonu ka chesri, kene okum konnana. Prix do dira Asakoba ma, a prix to prix Sasakawa. Organisation mondiale de la santé ka jonjon min kera Genève, temenena. Le 20 mai, à Dira au Keneka. Donc, prix Dira, Asakoba Kachesirila, sur la prise en charge de la santé communautaire au Mali, en Afrique et dans le monde. À critère où nous avons d'autres sommes sur la population, d'autres sommes de population demain, ou la santé là, takunumana, à critère bas qu'on nous dit. Diabè de Kundo. Amogonani des quatre dossiers sélectionnés mais au Mogonani fenena on de tatara. Il y a difficulté sur comment il soutient sur difficulté te ban parce que barada là il était ce qu'a baissé mais on y doit connaître sur présent en demain kosobe asmin gueta ni yoro namba fo aka chesiri la d'autres so demenina mbaga ministre fo ni yoro na no docteur Asaba Diallo ale fena en demain kosobe dans le soutien de pas mal de nos activités. Barakalaw ka prix de do. Olu de ni population mi ñona. Olu de be banabato lajé, olu de be fura di banabato mo, olu de be fembeke en ta coordination. Donc prix yolu ka prix de mbu foni yoro ina fene. O la nya fu chesri de do sa. Partenaire ko ku banko, amba do nga fo nyemo banko. Asiminga demain atena na jo. Ministère de la santé ka demain na jo. Barato ban ere de bulubu chesri sunikle Kenya doma ngana munu kumikeneka uya jira ko da suluko na kuni nison jabari kaye Mali tara representer jamana na foka jonjonta ka sigina yi anga jamana kono ko ba yira ka fo ko Mali Kenya so ku be barala kosebe ko wa ku ni fulikanga ani deme gouvernement koni boire la ka fo population me nango ngambetan u ka buloinka gouvernement ga boloka kaki occupé bela atenya atalenya avec un problème surtout avec l'ajustement structurel donc en même minini on va demander population fait avec ka santé ko est-ce que tu vois ka matrafa aki bolofala bore nani asako ko no bore fanani nani centre de santé kata misalla c'est ce qu'on do centre de santé communautaire do votre population est de bogon noni ka sojo katla ka worbo ka docteur Sara ka barake ouye ka population soignée donc la volonté de la population est ka ngania une population ga engagement oda permet asako wero rosan angase ka a fo kuye vraiment oubla la minkama yofa et que angan kufo ou barkada ou ka baral Bamako sigida galemeri oga laselu konana oye foli krankrane ke kanyesi Bangoni Asakoba mauma ni jonjoin soroli anu ka furakeli ketuko nyumana ko bari ni ba yira ka fo ku jambu ka kenaya soula Mali kono ani Mali koka commune dembe no sonjalino Bangoni Asakoba we chesiri minke we ladon nyuma minke banamato la we jonjon soro ko nyanamaya
an ye bɛɛ de wele commune den bɛɛ k'u wele u ka na jɔnjɔn min sɔrɔla a ka yira population na k'a ɲini population na fana u ka tila ka cɛsiri kɛ min ye asakow ye parce que asakow de ye anw de ta ye mɔgɔ ta tɛ dɛ population de ta don donc an k'an ba dɔn an ka kow la pour que nin ye ko tɔnɔ fila de sɛfan kelen tɔnɔ fila nin ye o de ye i k'i ka furakɛ ka tila ka jɔnjɔn sɔrɔ ka tila ka tɔgɔ duman sɔrɔ. An m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni sigi kun donna ni Korofina dugutigilakaw ka bisimilaliw ye ani ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka forow ma. Jalatigɛliw dɔgɔtɔrɔ ninnu ka baarakɛtaw kan maa caman fɛ n'a bɛ fɔ o ma nanzarakan na témoignages jɔnjɔn yirali maaw la fo ka taa se jataw ma olu de kɛra ka nin sigi ɲaɲari. An m'an kun da Côte d'Ivoire jamana kan Cherif Oumar Abdul Aziz Aidara ni ale ye kalifa ye Faidatun Tijaniya okumu kɔnɔna la a taara Mali silamɛw ka jɛkuluba Conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma alisamɛ a dɛmɛ tɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyd Cherif Ousmane Madani Aidara fɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ a dagayɔrɔ la n'o ye rond-point Ado kɔnɔna ye ka bɛn ni juillet kalo tile 22 ye fɛn minnu bɔr'o la Bugoya Kulibali ka sɔrɔlenw don karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ kumakan lase an ma. Araba juillet kalo tile 22 in nɛgɛ ɲɛ 22h ko ne wari faaba la Abidjan Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyyada Cherif Ousmane Madani Haidara y'a badenkɛ bisimila Faidatul Tijaniya Khalifa Bani dagayɔrɔ la rond-point Ado bisimilali kɛra ye Cherif Oumar Abdul Aziz Haidara a n'a ka kalandenw n'a kanubaw sɛbɛkɔrɔ bɔra kana folila Bani fɛ hakili jiginna ba Madani de ni basi dandi a Seyyada Cherif Ousmane Madani Haidara don ni Abidjan a ye bɔnɲɛw minnu kɛ ka ɲɛsin maa ɲɛmaw mɔ o dɔ sera a balimakɛ mɔ n'o ye Cherif Oumar Abdul Aziz Haidara ye a ka denbaya la Kumasi terminus 32 bonya bɛ Mande bonyamasegin bɛ Mande nin bɔnɲɛ in Cherif Oumar Abdul Aziz Haidara fɛ a badenkɛ la ni o ye Mali silamaya ɲɛmaaba ye a Seyyada Cherif Ousmane Madani Haidara a bɛ kelenya ko fɔ a bɛ balimaya ko fɔ a bɛ sinjiya ko fɔ foliw kɛlen kɔ kuma fanba bolila fɛn min kan o ye silamaya kɛmɛ ka fɛn min fɔ n'o ye k'i ma ɲɔ kanu silamaya yɛrɛ sinsin bɛ jugubaw minnu kan silamaya kɔrɔlen kɔni n'a ko bɛn ni basigi ani hakili sigi n'o bila ma yɛlɛma bɛ k'o kɛ bi maa fa diinɛ ye diinɛ labaaraba dɔw fɛ kɔsa in na ka silama diinɛ kɛ sira ɲɛfɛn ye maa filaw y'u da don o la. wa diinu rahimun bayna ahlihi diinɛ fana ye sinji de ye diinɛtigiw bɛ ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o a kan'o kan ka sabati de ka kɛ tiɲɛ ye o kosɔn an kɔrɔcɛ taara an fo a diyala an ye hali n'a tun mana an fo a tɛ foyi tiɲɛ ka ko la ala ye min k'a ye ala y'o k'a ye ka ban mɛ nka n'a y'a sɔrɔ maa sɛbɛya dɔɔni b'i la a dɔɔni dɔrɔn tɛ maa min a n'a ka maabaya bɛɛ a taara k'i fo a ka kɛɲɛ fana kan k'i jija ka na foli kɔmasegin d'a ma o kosɔn an y'a ɲini ala fɛ ala y'a nɔgɔya ma o kosɔn nin bɛɛ lajɛlen ala dala ka ko de ye i bɛ se k'a ɲini tuma dɔw la ni ala t'a nɔgɔya i ma an sera ka na an nana sɔrɔ fana a fana ka kɛnɛ basi foyi t'a la i fana y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ ko depuis a na don fo ka taa se bi ma jamakulu de bɛ kan ka na wufudun ba'da wufudin nin bɛɛ lajɛlen ala fo caman ni ala barakada caman de ye anw fana nana an ta fitini kɛ n bɛ kuma kelen min d'a kan Cherif cɛ anw ma sigi n'a ye mɛ n ye min fɔ dɔnnikɛlaw ka ca danbetigiw ka ca hali warijuw ka ca mɛ nka ka maa sɔrɔ maa min bɛ nɔbɔ olu man ca dɛ n'i kɛra wariyo cogo o cogo e ma se ka maa si de yɛlɛma k'a kɛ wariju ye ka maa si de bila sira kan i ka warijuya danna e kelen de ma a nafa man bon k'a ye ko an ka Cherif cɛ mɔgɔ caman de jogo yɛlɛmana ale ka kumaw sababuya la nin m'an wasa an mako tɛ fɛn wɛrɛ la o an bɛ min kɔ o de ye maaw jogo ka se ka ɲɛ
an y'a ye a ka kuma bɛ don mɔgɔw la an y'a ye a ka kuma bɛ mɔgɔ caman yɛlɛma k'o bila sira tilalen kan n'i ma o mɔgɔ ɲɔgɔnnaw kanu i bɛ jɔn de kanu. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali silamɛw ka ɲɛmaaba a Seyida Sherif Usmane Madani Haidara Abidjan a y'a jira k'a fɔ a ka kan diinɛ laselaw u ka segin silamɛya kɔrɔlen mɔ a bɛ makari ni hinɛ ni ɲɔmagoto min wɔ i n'a fɔ Muhamadu Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye o min jira n'a ye y'a di diɲɛ mɔ cogo min sigi ka kɛ o mɔ a y'a ɲini silamɛw fɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka sɔrɔ k'i kɔ a da silamɛya faamu cogo jugu la k'a kɛlɛ faamu cogo jugu min n'a mɛ silamɛya diinɛ buruja bi ni ka kɛ ni bɔ diinɛ ye silamɛya bɛ se ka segin a minɛ kɔnɔ cogo min ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan o darɔ baara kunjɛra ni dugawu dɔ ye a Seyida Sherif Usmane Madani Haidara n'a balimakɛ Sherif Umar Abdul Aziz Haidara cɛ. Ali bi an bɛ to o Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ siyaw ka jɛkulu fana taara Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique Maniema groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Usmane Madani Haidara fɛ ka bɛn ni juillet kalo tile 22 a dagayɔrɔ la rond-point a do la Buya Kulibali ka sɔrɔlen don kumakan bɛ lase karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Bonya wɛrɛ kɛra sirifikɛ la ka bɛn ni araba juillet kalo tile 22 ye nɛgɛ ɲɛ 21 21h kumaw de ye siya jɛkuluba min bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ Abidjan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna siya jɛkulu présidentba Cheikh Abdraman Ouattara a n'a ka denbaya ni kalandenw u y'u kunda sirifikɛ ka Ba Madani ni Basidan Tarawele de a Seyida Sherif Usmane Madani Haidara a ka denbaya la min bɛ rond-point a do la Abidjan. Cheikh Abdraman Ouattara siya jɛkulu présidentba a ka kumaw la a y'a jira k'a fɔ siya jɛkulu bi yɛrɛ ye i n'a fɔ kira nɛɛma ni kisi bɛ a ye n'a ka denbaya lapasabaw o kuma diyagoya don siya kan ni kira bɔnna yira yɔrɔ o yɔrɔ ka n'i sen jɔ a la ka kanu jira a la ni ka bisimila a ko Mali silamɛw ka ɲɛmaaba a Seyida Sherif Usmane Madani Haidara ale bɔra a ka laseliw ka a ka wajulekanw ka san 1991 kumaw an b'a lɔ bi tɛ depuis 1991 anw ye kalan daminɛ Ghana Accra ani maliyɛnw mun tun bɛ centre la yen o tun bɛ an karamɔgɔ ka kasɛtiw bila an bɛ to k'a lamɛn depuis o waati 1991 anw bɛ an karamɔgɔ lamɛn an ka karamɔgɔ le an t'a fɔ an ka karamɔgɔ le tɛ bonya dɔrɔn kama an ye darasu caman de ta a fɛ an ye kalan kɛ a bolo de parce que tuma dɔ n'a bɛ fɔla ko karamɔgɔ dɔw b'a miiri k'a fɔ ko a ye don kilasi kɔnɔ a bɛ lɔ tableau ɲɛfɛ ka to ka kitabu ta ka to k'a ɲɛfɔ a ɲɛna o ye karamɔgɔ dɔ de ye o ye système dɔ de ye nka Afriki ya garabu Afriki ya ne ma wajukɛla dɔ de ye min ma waju kɛcogo darasu dɔ ta an karamɔgɔ fɛ a tɛ yen anw filɛ anw tɛ jula ye anw tɛ bamananya ye ne lasali ye senefoli mais bi ne y'a ye ne yɛrɛ bɛ se ka waju kɛ jula kan na an karamɔgɔ sababu le parce que ni i ka bamanankan jɛngɛla n'i b'an karamɔgɔ lamina a bɛ teli dɛ parce que jawamiulu kalimu o dila a ma i bɛ to ka munumunu kana munumunu e bɛ ka min fɔ an karamɔgɔ Haidara ka dakuruɲɛ kelen a b'a bɛɛ d'i ma. Bani a nisɔndiyalen ye a jira k'a fɔ nin bɛ balimaya ni kelenya de ko fɔ kuranna aya min yɛrɛ kɛmɛ k'i ɲɛsin kira somɔw kunkan ko mɔ n'a kanu kan ka jira silama ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ a y'i da se o mɔ
kuma kɛrɛnkɛrɛnnen kun do fana o de y'a to Siya jɛkulu présidentba Sheikh Abdurahmane Ouattara u ka sheikhuba n'o ye Sheikh Ayatollah Sheikh Yakubi ye a ye tafsiriw minnu kɛ ani sɛbɛnnibaw minnu kɛra a fɛ diinɛ kunga Sheikh Abdurahmane Ouattara ye olu fara ɲɔgɔn kan k'u tɛnku banni na bonya ye ni ka sɔrɔ ka kɛnɛ kunjɛ ni banni ka dugawu don ye. Ali bi Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni u ka mawuluduba okumu kɔnɔna ye alisimɛ caman farala a ɲɔgɔn kan ka taa Mali silamɛw ka jɛkuluba Conseil islamique Maniema groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema alisimɛ a dɛmɛtɔn Ansaru o ɲɛjɔra an karamɔgɔ Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara ka taa bɔ a la baara in kɛra ka bɛn ni juillet kalo tile 22 Ali bi Buya Kulibali ka sɔrɔlen don karamɔgɔ Musa Fanba bɛ kumakanw nase a ma. Bani kono wari fa bala Abidjan bisimilalu bɛ ka k'a fɛ cogo min bisimilalu bɛ ka k'a fɛ ten ka sabu kɛ bɛɛ mago bɛ sirifi duwawu la a bolo caman sigi kun bɛ ka nin kɔnɔ ni sirifikɛ ɲɛ bɛ kɛ naani ɲɛ cogo jumɛn kabini a fɔra ko bani donna Abidjan bɔɲɛ tɛ ka kɔtigɛ duwawu ɲininaw magotigiw haju gwɛlɛndigiw bɛɛ kɛ bɛ k'i ɲɛsin rond-point Adomo n'o ye bani ka so ye ka sirifi duwawu ɲini a bolo kabini araba juillet kalo tile 22 ye kari naani maninfin de bisimilala rond-point Ado la bani ka da la a fan bɛ maninfin na bɛɛ n'an bɛ duwawu ɲini na o kari naani buna hadamaden min bisimilala sirifikɛ fɛ a bɛɛ nakun ye ka nin ɲɛda sirifikɛ ka jira la k'a danga na ni ka laban ka duwawu kɛrɛnkɛrɛnnenw ɲini a bolo bisimilali in bɔra a da fɛ dɔɔni dɔ mana bisimila k'u ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn o ye o bɛ wele dɔ bɛ na sirifikɛ ka du kɛnɛ ba la Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali Maniema Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara y'a ka bonyamasegin kɛ u ye ni ka laban ka bilasiralikan ɲɛsin u ma u mago bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen min na fana n'o ye sirifi duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen ye bani ye o dakuru ɲɛ sanumanw lase u ma ka kɛnɛ kunjɛ. Ali bi o hokumu kelen kɔnɔna la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ faraɲɔgɔnkan jɛkuluba mun ni a bɛ wele an ka bɛɛ maya la ni a président en d'honneur ye a Seydi Badara Aliyu Haidara ye o jɛkulu mun fana bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔna la olu taara Mali silamɛw ka jɛkuluba Conseil islamique Maniema groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara fe walasa ka se ka taa a foli bila la Samayira Sanogo ka sɔrɔlenw don. Nunu ye association an ka bɛɛ maya la jɛrɛ jɛkulu maaw ye Kɔnɔwari jamana kɔnɔ ka sanga ni o ka ɲɛmaw ka wulikajɔw ye u nana bɔɲɔɲɔ de kɛ ka ɲɛsin Mali silamɛya ɲɛmaaba an fana karamɔgɔ a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara mɔ u min bɛ taama na Kɔnɔwari jamana kɔnɔ a bɛ waati bɔ kɔrɔfɔ daminɛ kɔrɔfɔw la nabaw ye foli ni waliɲuman ta ka ɲɛsin zamizamiyu ni a ka denbaya mɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Cherifula morikɛ a Seydi Badara Aliyu Ousmane Haidara o min ka wulikajɔw sɛbɛ kɔrɔ bɔyɛna ni jɛkulu in sigila senga an bɛ an karamɔgɔ fɔ n'o ye a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ye o kɔfɛ an bɛ Serifula du bɛɛ fo o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an bɛ an ka Badara Ali Ousmane Haidara fo ale min ye a fa hakilina labaara ka tila tuguni ka mɔkɛ hakilina labaara n'i ye nin baara in lajɛ Ala ye nin baara in kalifa a tigi de ma silamɛw chrétiens ani
minnu bi taabolo wɛrɛ la walima minnu bi sira wɛrɛ kan o bɛɛ de ye fakelenba kelen de ala sɔnna badara ali usmani haidara ko an ka bɛn mɔgɔya la Côte d'Ivoire yan ala ye a latigɛ a tɔn créera yan a bɛ san damadɔ bɔ mais a ka fanga sɔrɔ a daminɛna san 2 de la o hukumu kelenw kɔnɔna na u ye a yira k'a fɔ association an ka bɛn maya la jaabi dɔw minnu bɛ ye an fana an karamɔgɔ a Seydou Sherifu Souleymane Haidara ka wuli ka jɔw ye minnu kɛra a fɛ a bɛ san 2 ka bɔ janko bɛn ni kelenɲɔgɔnya ka sabati maanifinw ni ɲɔgɔn cɛ. Bi an nana karamɔgɔ de fo n'o ye an karamɔgɔ a Seydou Souleymane Haidara ye a ye san 40 ni kɔ kɛ ni kɛlɛ de la pour que bɛɛ ka kɛ kelen mɔgɔ kana ɲugu ɲɔgɔn na a ye ɲɔgɔn wele kana ala ma nka a kana sɔn ka don ɲɔgɔn gasi la a ye ɲɔgɔn wele kana ala ma a kana sɔn cogo si la ka ɲɔgɔn karaba ka ɲɔgɔn joli bon parce que ala ko a bi adamadenw dan don min na mɛlɛkɛw y'a fɔ ala ye ala bɛna danni wɛrɛ kɛ o bɛna ɲɔgɔn joli bon dugukolo ni sanfɛ ala ko n y'a latigɛ ka ban o de la ala ye adamadenw dan mais o joli bon de bi senna bi diinɛ kɔsɔ diinɛ tɔgɔ la ka sɔrɔ diinɛ tɛ mɔgɔw bɛ ka faga diinɛ de tɔgɔ la ka sɔrɔ diinɛ t'a la u bɛ ka joli bɔ diinɛ tɔgɔ la ka sɔrɔ diinɛ ko tɛ fɛn wɛrɛ de b'a la min b'a la mɔgɔ t'a dɔn ni olu n'u ka ala tɛ mais an kɔni b'a dɔn ala ka diinɛ kɔni tɛ o la mɔgɔ faga tɛ diinɛ na u labanna k'a jira k'a fɔ olu sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyala ka sanga ni nin sigi in kɛlen ye ni Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn tɔnba o conseil islamique du Mali maɲɛmaba an fana an karamɔgɔ a Seydou Sherifu Souleymane Haidara ye ni ka sɔrɔ ka weleda ka ɲɛsin hali bi tɔw ma u ka fara olu kan jɛrɛjɛkulu in baaraw la cogo min na bɛn ni kɛlɛɲɔgɔnya ɲɔgɔn dɛmɛ u bɛ se ka ji di maanifinw ni ɲɔgɔn cɛ. A kɛla nisɔndiya ye min yɛrɛ vraiment min ye ne yɛrɛ dépassé parce que ka d'a kan ko in an y'a daminɛ ka biɲɛ vraiment a kun bɛ balana kan ni karamɔgɔ bɛ se ka sigi ka kuma ko nin ka taa vraiment a kuma la cogo min na a y'an wasa an nisɔndiyala an fari folina parce que mɔgɔ caman bɛ yan an b'a wele ka gɛrɛ an yɛrɛ la olu tɛ ka ko nin faamu mais ni ala sɔnna n'u ye karamɔgɔ ka nin yivansi in ye inshallah ni ala sɔnna o bɛna faamu an nisɔndiyala kosɛbɛ. Wa wele b'a la i kuma na cogo min na a ɲɛna ladilikan bɛ ne bolo ka f'u ye ani welewele dakan o de ye n b'a f'u ɲɛna u kana fɔ k'u bɛ mɔgɔ lamɛn nin baara in na. Parce que hadamaden ye mɔgɔ sugu dɔ n'i ko k'i bɛ diɲɛlatigɛ ko o ko la kana fɔ k'i bɛ mɔgɔw lamɛn n'i ye mɔgɔw lamɛn dɔrɔn i ka laɲini i b'a fili après i bɛ tila ka nimisa quoi donc minnu sɔnna ka a faamu ka na u ka jɔ fara u ka cɛsiri kan u fari ka ne faga. A nisɔndiyalen ka sanga ni association an ka bɛn maya la tɔndenw ka nin bɔɲɔgɔnya kɛlen la ka ɲɛsin a ma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a ye hakilina in sɛbɛkɔrɔ tari ni ka laban hali bi ka cɛsiri ni jija ɲini tɔndenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ walasa laɲini minnu juya damɛ olu bɛ se k'i sabati fɛnw ye a ka ladilikan sanumanw ka fara dugawu kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛlen kan o ye dansigi bɔɲɔgɔnya in baaraw la. Ka kɛɲɛ ni Côte d'Ivoire mawuluduba ye mun labɛn baaraw bɛ sen na ADN Côte d'Ivoire n'o ye alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolofara min bɛ Côte d'Ivoire olu fara lakana tigilamɔgɔw fɛ kan ka taa Côte d'Ivoire dolanci kɛnɛba kan mawuludu in yɛrɛ a baaraw bɛna kɛ yɔrɔ min na n'o ye stade Félix Houphouët-Boigny a baaraw kɛra ka bɛn ni juillet kalo 22 walasa ka jateminɛ kɛ lakanako okumu kɔnɔna la Buya Kulibali ka sɔrɔlen don karamɔgɔ Musa Fanba bɛ kumakanw lase a ma. Ka bɛn ni araba juillet kalo 22 ye san 2026 baara dafa baara dɔ sigira senga labɛn nasira fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ k'an kunda wajuleba dɔ kan n'o ye juillet kalo 25 dimanche ye Abidjan Douladi kɛnɛ stade Félix Houphouët-Boigny Félicia la baara dafa baaraw o lajɛ de sigira senga silamɛya dɛmɛtɔn fédération Ansarudine international fadi bolofara min bɛ Côte d'Ivoire n'o ye ADN Côte d'Ivoire ye o ko labɛnni jɛkulu ma ɲɛmaw o ni Doulati kɛnɛba stade Félix Houphouët-Boigny Félicia o ma ɲɛmaw cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa min yɛrɛ ɲɛsin bɛ Félicia a jamadonya koɲɛw ɲɛmaya mɔ n'o ye Botise Marius ye Côte d'Ivoire silamɛya dɛmɛtɔn ADN Côte d'Ivoire ni Félicia ma ɲɛmaw cɛ u dasira Félicia kɔnɔ lakana kɛcogow mɔ lakana labɛn minnu kan ka bila senga wajuliba do kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna silamɛjama donjogo stade Félicia kɔnɔ bisimila yɔrɔw minnu bɛ stade Félicia kɔnɔ a faamasigi yɔrɔw n'o ye VIPw ye ani VVIPw bolimafɛnw jɔyɔrɔ
Mauludu yɛrɛ labɛnbaw bisimila yɔrɔ kunnafonidilaw minnu mi bɔ diɲɛ fan tan naani bɛɛ lajɛlen la ka na olu bisimila yɔrɔ ani sɛbɛnfuraw minnu mi dulon k'a la k'a dɔn k'a fɔ i ye baara jɛkulu dɔ maa ye da donna nin bɛɛ lajɛlen la ADN Côte d'Ivoire maa ɲɛmaw ni Stade Felicia maa ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ. Nin y'a ɲɔgɔn ye ko sabanan de ye a bolila mun kan o de ye toujours baara ninnu bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔ cogo min na parce que o ko stade nin kɔnɔna na a procédure ka ca mais a belebeleba ye mun ye fɔlɔ komi i y'a ko k'an ka kuma fɔ bakuruba la belebeleba ye mun ye o de ye an kun nana bi ta kun ye mun ye ka na u ko bɛna formation dɔ k'an kun o formation ye mun ye sécurité ka formation o bɛn'o kɛ ka organisateur ta ka ani kew ta mɔgɔ mun kan ka don terrain kɔnɔ position min na parce que terrain donda ka ca an kan ka don da minnu fɛ ni carte d'invitation min dir'i ma i kan ka don da min fɛ o y'o carte d'invitation an y'o nana o de d'u ma ni min b'i bolo i kan ka don yɔrɔ min fɛ an nana d'u ma an n'u bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ye mɔgɔ min ɲini an fɛ o kan ka bɛn mɔgɔ 100 dɔɔnin de ma min kan ka baara kɛ n'o ye stade kɔnɔna na sécurité ani accueil sira kan o kan ka bɛn o ma bon stade nin donda bɛɛ n'a ka carte don donc o la an yɛrɛ bɛna taa sisan ka taa an ka mɔgɔw convaincre ka kuma an ka mɔgɔw fɛ k'a jira mɔgɔw la mɔgɔw kan min kan ka don mun bolo invitation min kan ka d'i ma i ko o kɛ baara kɛ n'o ye voilà o ye a point fɔlɔ ye a filanan ye min ye o ye anw yɛrɛ ka baara kɛcogo ye sécurité kunda u y'o fɔ an ɲɛna vraiment an ye nafaba sɔrɔ o la ani organisation yɛrɛ kan k'i yɛrɛ comporter cogo min na accueil kan k'i yɛrɛ comporter cogo min na an y'o fɔ an ye nafaba sɔrɔ olu la ni kɔni y'a mɛn télé la ko wajulu kɔni bɛ stade la n'i nana i bɛ bracelet sɔrɔ parce que an mana mɔgɔ de bila da la bracelet nin bɛ k'u bolo une fois que n'i nana dɔrɔn k'i bɛna wajulu lamɛn n'i donna stade da fɛ dɔrɔn an bɛ bracelet don i bolo la o cɛw de filɛ nin mori ko an k'u ka mɔgɔ min ɲini an fɛ mɔgɔ 500 dɔ o de k'o ɲini an fɛ mun kan ka baara kɛ stade kɔnɔna na yan o de bɛ yen dɔw bɛ yen ka bracelet siri mɔgɔw bolo la k'u orienter i kan ka taa sigi yɔrɔ min na bon u b'a fɔ cogo min na nin n'u ye bracelet n'o siri i bolo e kan ka don tilebi fɛ e kan ka taa sigi tilebi fɛ e tɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ kɔrɔn fɛ o bracelet bɛ yen couleur de b'a la ni couleur vert b'i bolo e tɛ se ka taa sigi couleur rose ka sira kan o sigiyɔrɔ la donc o différent minnu bɛ yen o y'an dege o la mais siranɲɛ t'a la k'a fɔ ko ni nana est ce que n bɛna bracelet sɔrɔ ka don o siranɲɛ tɛ yen bɛɛ ka na voilà mais min ye dɔrɔn i bɛna joona yanni bracelet kɛ ban parce que o bracelet min ɲini an fɛ n'a dafara terrain nombre de b'u bolo komi i yɛrɛ k'a ye sisan machine de bɛ k'a compter n'i donna dɔrɔn machine b'a compter donc ni machine y'a dafa k'a fɔ ko bracelet min dira a ma a dafara n'e nana o kɔfɛ i tɛ se ka don tugun donc k'a ɲini bɛɛ fɛ fɛn o fɛn tulo b'an na a bɛɛ kana joona jɔrɔna ko tɛ biye ko t'a la foyi t'a la i bɛn'i ka bracelet siri i bolo la ka don k'i sigi i ka sigiyɔrɔ ta walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn an ka karamɔgɔ Musa Fanba lamɛn. Ghana jamana tungarange fila minnu seginna ka na Ghana u y'a jira juillet kalo tile 15 k'a fɔ u sera diɲɛ seleke naani setigi jamana ka kiiribulon cour pénal international CPI la ni Afrique du Sud jamana tɔgɔ ye wulikajɔ ka kɛ Afrique du Sud jamana nɔfɛ k'a fɔ a bɛ ka hadamadenya buruja walew kɛ jamana kɔnɔ ka ɲɛsin farafindenw ma minnu ye dunan ye u ka jamanaw kɔnɔ kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ nazarala kunnafoni di sira Reuters de la ko Afrique du Sud ka denw nisɔngoya taamaw minnu bolo dara u fɛ k'u ɲɛtinɛ kɛ farafindenw ye u ka jamana kɔnɔ k'a se k'u ye maaw sɛbɛkɔrɔ bugɔ ka dɔw fa ni ka dɔw ka jagokɛminɛnw joint ni ka dɔw gɛn ka bɔ u ka duw kɔnɔ ko siya woloma min don k'a kɛra sababu ye ka maa caman dɔɲɔ. Ghana faba la Akara farafinatɔma Union Africaine ka lajɛ balale dayɛlɛla ye kɛnɛya kunga farafina kɔnɔ n'a ma ɲɛ ko Ebola bana a ɲɔ ɲɛ bɛ bi farafina camajɛ y'an b'a fɛ Congo Kinshasa kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o tɛmɛnen kɔ sida bana fana ɲɛtabaw minnu kɛra o la farafinatɔma Union Africaine ka cɛsiriw la da sera o mɔ jɛseleke naani tɔma Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko mɔ o ɲɛma Tedros Adhanom Ghebreyesus ye a jira k'a fɔ farafina ye paraɲaba kɛ sida bana kɛlɛli la kabini san 2010. Maa 16 ɲɔgɔnna de fara juillet kalo tile 22 araba maramafɛn jɛkulu fɛ min bɛ wele ko Force démocratique alliée ADF jɛkulu dɔw min bɛ Congo Kinshasa ni Uganda dajɛ yanfanw fɛ u ye tiɲɛni ninnu kɛ dugu minnu na o ye Mandeite ye ani Japanda Mambasa marabolo la n'a ni Bunia cɛ ye kilomɛtiri 165 ɲɔgɔnna ye
worodugu yanfa fɛ ka digi tilebi yanfa kan dugu fila nunu ɲɛmaw kunbɛ k'u ka denw ɲini suw ɲini hali bi nga u tɛ se ka jama bawo dugu dafɛla bɛɛ lajɛlen ye Força Democrática Alliée kɛlɛcɛw ye n'o ye Mamurulen jɛkulu in ye. O kuma ni farati bɛɛ i laban b'u sɔrɔ i ɲɛ i kɛtɔ k'i ka su ɲini. O de y'a to ɲinini jɔra. Forobatɔnw y'a ɲini Kongo Kinshasa ma ɲɛmaw fɛ u k'a lajɛ ka lakana bonya Mambasa mara fa bɛɛ lajɛlen la min bɛ se ka to mɔb'u ka muɲukumaɲaka kɛ. Ameriki jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u bi tɛmɛ ni u ka bundeli ye u ni Iran jamana cɛ. Wa Iran jamana fɛnɛ y'a yira k'a fɔ bi u ye mugu minnu fili Ameriki jamana kɛlɛcɛtaga yɔrɔw ka arabula jamanaw nɔ. A kɛra sababu ye ka Ameriki jamana kɛlɛcɛ 500 ɲɔgɔnna bɛɛ de jogi. Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ye a jira k'a fɔ kɛlɛ in a ma daminɛ fɔlɔ ale ni Iran jamana cɛ. Wa ko don nataw la ko a na yɔrɔ caman bo hali Iran jamana a ka dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium bi labalo a fɛ yɔrɔ min n'a dogolen don Iran jamana bolo. Kulu min bɛ wele ko Mont de la Pioche. Ko a laban bi sɔn k'o susu. Iran jamana ka bonni ɲɛsina arabula jamana caman mɔ a da fɛ Ameriki jamana kɛlɛcɛtaga yɔrɔw nɔfɛ. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka technicien ma o fana de bɛ dɔn sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ an cɛ ka lajɛliw la a k'an bɛn n'Ala sɔnna ma.